lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko diba fo dugu ani dugu don wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen. I yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An lamɛnbaaw ni an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni tile bi ye sibiri ye tubabukalo ale tile 22 n'o ye février san 2024 sunkalo mangɔnɔ ale tile 23 ye bi ye sunkalo ale tɔtɔra tile 7 ye Ala ka timɔko ɲuman ye nacogo ɲuman yira ni silamɛ bɛɛ lajɛlen na sɔgɔmada in na Buwa Falaye Keyita bɛ yan min ye Keba Jalo ye fila fɔlɔ ale fana b'an ka kɛnɛ kan yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn Jani ale sugandili la bi tilegan in na an bɛ taa Burukina sɔɔni sisan nɛgɛ kanɲɛ 17 jamanakuntigi 2 Burukina ta ale ni Chadi jamanakuntigi
ale min ye ɲinan FESPA ko tako 29 den fa ye u bɛna na taa kurumo karili kɛ waga 2000 la jabɔlaw olu nalen no ka bɔ farafina fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani farajɛla FESPA ko a ɲɛnɛmayali k'a daminɛ bi février kalo tile 22 la ka taa bila mars kalo tile fɔlɔ la baara bɛ kɛ wagadugukaw fɛ Mali délégation bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ ka ban hali ministre Mamu Dafe ale yɛrɛ bɔra sɔgɔmada in na k'i kunda wagadugu kan a kan ka kɛ kɛnɛ kɔnɔna na sɔrasiw olu ka wulikajɔ minnu bɛ sen na an n'an da don la n'an bɔra yen sa an bɛ sɔrɔ ka taa polisilakaw ka baaraba la Cheikh Umar Sissogo ale ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Sulemani Sise ma an n'an da don la ka sɔrɔ ka FESPA ko kunnafoniw di polisiw ka général de police n'o o ye Magasuba ye ala y'ale fana ka kalifa minɛ a la an na tasibila kɛ a fana ye nin kɛnɛ in kɔnɔna na kɛnɛ min bɛna sigi tilegan in na ka se ka kibaruya di aw ma Mayinakaw ni Bafulabekaw aw bisimila kɛnɛ kɔnɔna na Babarotokaw k'olu fana fo min ye waliyakaw ye an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ ani Manatalikaw k'aw ni tile. Jani kanubaw ana lafasabaw ani a lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni tile wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka février kalo tile 20 armée ale ka wulikajɔ senfɛ Bamanciwale Njugawale kɛba maa 8 u y'olu kɔni bila ka taa su bila yɔrɔ la min ye wolomasiri tabaw ye u y'a yira u ka bataki kɔnɔ ko Bubakari Bekayi Jalo ni ale yɛrɛ ye Bamanciwale Njugawale kɛba ba ye n'a tun bɛ Sanga marabolo la Segu kɔnɔna na k'u ye ale fana bɔ baara la ani minan caman sɔrɔla kɔ dugujukɔrɔ mugu bɛ dilan ni fɛn minnu ye u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ Falaye bagan 1000 ani 500 u y'o de sɔrɔ Mayinga yɔrɔ la a falen kɔfɛ a n'a nɔfɛmaw bagan ninnu bɛɛ lajɛlen u y'u ndaraki maaw la ko jaga jakuya jaga min n'u taalen ka t'o daga sigi maaw dala ni waati na Bamanciwale ni Njugawale kɛba min kofɔlen filɛ nin ye Falaye wolomasiri tabaw ka bataki kɔnɔ baro kɛlɛtigiw ko k'u tun bɛ k'a ɲini a mɛnna sabula bingali ka dɔgɔ maa faa ka dɔgɔ maa minɛ ka dɔgɔ wulikajɔ ka dɔgɔ a ma min ta ka degun na ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ale ni dugudenw ma min ye ni maa min bɔlen filɛ nin ye baara la pewu u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni y'a to wulikajɔ ka se ka sinsin wulikajɔ minnu ni lakana ni baara min fana bɛ senna wolomasiri tabaw bolo ka kɛ ni dugu minnu ye n'o ye Tɔngolo ye kɔrɔ ye Ngolonjidala Ɲangolongugu ka taa se Manimani ma Nasanbugu Ɲaro min ye Kolongo Bozo ye Bolibana Sampana Sanga ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Masina kɔnɔna na armée ale ka wulikajɔ bɛ ka bonya o yɔrɔ ninnu na ko ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma wulikajɔ min kɛra nin yɔrɔ in na yaasa ka ni maa in n'a nɔfɛmaw k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bila ka taa su bila yɔrɔ la o kɔfɛ sa wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye Falaye k'u ye dronin dɔ sɔrɔ tuguni dronin fitinin ko ale kɔni tun bɛ munumunu salo la Tesaliti kan sanfɛla la a taar'i firi a yɛrɛ ma Kidal marabolo kɔnɔna na kunun ko min ye Tesalitikaw ye olu y'a ye nɛgɛ kanɲɛ 15 tɛmɛnen ni miniti 10 ye a firilen a disi kan n'a ma se ka mago ɲɛ a yɛrɛ ye armée ale taara a kɔnɔnaminɛnw cɛ ka taa n'o ye o sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna bi min ye dronin kɔni ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye armée a b'u tɛmɛtɔ ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min kɔni kun yera février kalo tile 11 o ɲɔgɔnna dɔ don sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna yaasa a kɔnɔkow olu bɛ se ka dɔn cogo min wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye k'a bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin armée ma a kɛlen don ka fɛɛrɛ min bila sen ka baara kɛcogo ɲuman na n'o bɛ k'a to nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ye Bazi Gurumakaw fɛ yen an sɔngo marabolo la Bamanciwale Njugawale kɛbaw kɛlen don ka sunɔgɔ tigɛ maaw la bi bingalikɛla ninnu moto de b'u bolo dugu min bɛ yen n'o ye Bazi Guruma kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 17 u taara don yen sa min ye ka dugu dɔw ci butigiw k'olu daw kari minan dɔw k'olu cɛ ka taa ni olu ye téléphone portable k'olu fana cɛ dugudenw kɔni olu hakili maaw talen u y'a yira sa k'a fɔ sa ko maa ninnu kɔni u bolitɔ taara ka minan dɔw to min ye waleya in ye ale bɛ kɛ ka kɔn waleya in ye waleya min n'o ye karamɔgɔ dɔ ye u y'o fana ta nin y'o kalo 3 ye dugudenw ko ko halisa u ma kibaruya sɔrɔ ale ma kofɔlen na Dunga Fata na sira fɛ Segukaw fɛ yen
sa o sa balo tɔgɔla sugu min bɛ sigi ye ɲinanta fana baaraw olu kɛra Segu kɔnɔna na tako 19 in sa ko o bilala hukumu min kɔnɔna na talatigɛ jɛkulu n'o ye jamana ka baarakɛbolow ye olu bɛ sanni min kɛ sannikɛlaw malo ɲɔsɛnɛnaw fɛ ani balo sɛnɛnaw fɛ sa ko k'o don ba la min ye waleya in ye sa ko ɲɛmaya tun bɛ minisiri min bɛ an ka sɛnɛko kunna n'o ye Daniel Sinumayɔ Clément ye ka taa se APCAM ɲɛmaa ma n'o ye Sila ye sɛnɛkɛlaw caman olu nana tile 3 in kɔnɔna na sa maa 600 o de nalen n'u ka ɲɔ n'u ka balo ye ka t'olu wɛrɛntɛ Segu ka olu fɛ yen waleya in sigilen don sen kan Assemblée permanente des chambres d'agriculture n'o ye APCAM ye a n'a dɛmɛbaga jɛkulu wa tile 3 baara don Sikasokaw fɛ yen kalanden minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲɔgɔntɛ ɲamada ye olu tɔgɔla don siɲɛ fɔlɔ o sigira Sikaso février kalo tile 20 min ye Sikaso académie ɲɛmaaw ye u ko k'u ye nin don in sigi sa yaasa denmisɛnninw minnu bɛ yen n'olu bɛ kalan kɛ u k'u ɲɛmada ɲɔgɔn ma ɲumanw k'olu woloma ka se ka donbolo kɛ olu ye tɔw ka se ka dusu ta yaasa ka se ka k'u ɲɔgɔnna ye ekɔliden caman bɛ bi olu ye donbolo sɔrɔ nin ko in kɛnɛ kan académie ko nin y'a tako fɔlɔ ye a kɛkun ye don nataw la fana tɔw fana ka se ka wuli ka jɔ kɛ k'u cɛsiri yaasa cogo min na u bɛ se ka baara minnu sigi sen kan olu bɛ se ka ɲɛ cogo min na maɲinankaw fɛ yen maɲina denmisɛnninw npogotigiw ni cɛmanninw ka taa se maniyanka minnu bɛ tunga fɛ olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma sa ka sefa wari 60,000 ani 40,000 fara ɲɔgɔn kan lakɛrɛ kartɔn 20 k'o san min ye seconde sigili minnu bɛ n'o ye seconde sigili 10 ye maɲina commune kɔnɔna na k'o d'olu ma jɛkulu in ko a tɔgɔ de ye ko talon tɛ sɛbɛ sa falaye nin ye maninkakan ye dɛ anw kɔni b'a fɔ bamanankan na tulo tɛ sɛbɛ sa nka olu ta ye ko talon tɛ sɛbɛ sa kasongaw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri ni timinandiya la u ka denmisɛnnin minnu fana bɛ kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen ni minnu bɛ dugu kɔnɔ sa olu de y'u bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa kalancogo ɲuman bɛ se ka sigi cogo min na fala ye n'ala sɔnna a ma min ye ntɛnɛndon ye n'ala ma ko wɛrɛ kɛ maɲinakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'an taara Bafulabe commune kɔnɔna na dugu min bɛ yen n'o ye Solenta commune ye commune rurale min bɛ yen sa n'o ye waliyakaw fɛ yen ntɛnɛndon dugutigi sigi bɛna kɛ yen koyi Musa Jalo ale n'o ye Jalo Sisogo ye ale min ye dugutigi dɔgɔkɛ ye a ye kibaruyaw di fili ma k'a yira sa k'a fɔ ko labɛn bɛ sen na dugutigi sigi o baaraw kan ka kɛ Fili Jalo ye min sɔrɔ ale bolo an ka jɛ ka o lamɛn waliyakaw u ka dugutigi kura sigiliko kan. Sisogo ne bɛ bɔ Solenta an ka dugutigila de bɛ yen mɔgɔ min bɛna sigi dugutigiya la sisan a tɔgɔ ko Mahamadi Sisogo an ka dugutigi banna nin y'a kalo 6 ye donc Mahamadi Sisogo de bɛna sigi a nɔ na bon anw fɛ yan an ka laadalamɔgɔw de bɛ dugutigi sigi kɛ an ka laadalamɔgɔw o ye ɲamakalaw ye olu de bɛ dugutigi sigi décider ni dugutigi sigi sera mɔgɔ min kan ka sigi dugutigiya la laada la olu de bɛ na a fɔ k'a fɔ karisa de bɛ sigi dugutigiya la n'a don sera laadalamɔgɔw de bɛ na ka na dugutigi lasigi kɛ o bolidalen bɛ k'a bila tɛnɛndon de la février kalo tile 24 nin ye dugutigi 15nan de ye min bɛ n'a sigi an ye wele bila mɔgɔw ma mɔgɔw bɔra Bamako dɔw bɔra Kita dɔw bɔra Bafulabe dɔw bɔra Kayi dɔw yɛrɛ bɔra Senegal mɔgɔ bɔra Mali fan bɛɛ ka na an ka dugumisɛnnin minnu b'an kɛrɛfɛ yan Bafulabe Waliya ka taa bila commune wɛrɛw la quoi a mɔgɔ bɛɛ nana pour que dugutigi sigi bɛ se ka kɛ u ɲɛna bon yan'a don cɛ welewelekan min bɛ n bolo k'a lase mɔgɔw ma u ka na ka caya an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ laadalako de don minnu tɛmɛna olu kɛra cogo min pour que nin fana ka se ka kɛ o cogoya kelen na n bɛ o dakan de lase mɔgɔw ma bɛɛ k'i jija ka na. N'an bɔra Bafulabe ale kɔnɔna na ale ni waliyakaw fɛ dugutigi sigi min kan ka kɛ ntɛnɛndon an bɛna n'an yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ yan polisilakaw banbanciwale n'u ka wale kabaw k'olu dɛrɛli baara kɛ sa min ye baaraba minnu fana bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ ka se ka polisiw k'olu yɛrɛ ka se ka dɔ fara u ka seko n'u ka dɔnkow kan o hukumu kɔnɔna na sa min ye
brigade min sigilen don polisilakaw olu tɔgɔla ni ale kɔni bɛ kiribikiribi fɛnw minɛli kɛ n'a ɲɛmaya ye commissaire divisionnaire Ibrahima Kone ye ale ye cɛden dɔw fara ɲɔgɔn kan fala ye k'u kunda yɔrɔ min kan i b'o dɔn wa Bamakɔ daba naani i b'a dɔn k'a fɔ ko échangeur dɔ bɛ yen o masuruna na u taara yen sa sɔmin kɛra maaw la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ drogue feere yala fura o fana b'u bolo Bamakɔ polisi bolofara min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na ale ye siganama maa 11 o de minɛ nin furajugu ninnu feereli la ani ni minanjugu ninnu feereli la fala ye mun ni mun yer'u bolo maa siganama 11 in bolo a yira sa k'a fɔ ko kɔni bɛ yala fura feere wa u yɛrɛ kɛ fura feerela ye koyi blouson b'o don nin bingalikɛla jugu ninnu minnu filɛ nin ye bin ni marifa fana b'u bolo u kɔni phobie fana caman o yer'u bolo polisiw ye mun ni mun sɔrɔ ninnu bolo u minɛli senfɛ moto 21 fala ye a b'a fɔ drogue ma ko cannabis o birikiden 10 min ye plaquette n'o ye Tramaking ye o birikiden 80 plaquette min bɛ fana n'o ye Tramaking na ale fana ka girin dɔ in ye o fana u y'o den fana 20 sɔrɔ u bolo plaquette min bɛ n'o ye Alsisi ye o 2 sɔrɔ olu bolo wari mugu n'o ye phobie fala ye million 2 ana kunkanfɛ phobie la o sɔrɔ olu bolo million 1,75 o fana sɔrɔ olu bolo wari mugu la u ye min sɔrɔ feere la maaw fɛ drogue ale ni fɛn tɔw bɛɛ lajɛlen minan wɛrɛ minnu yer'u bolo marifa min bɛ n'a b'a fɔ ma ko revolver o kelen b'u bolo min ye minɛnw b'u bolo sa u yɛrɛ bɛ farafin yala furaw minnu dati banna pewu n'u tɛ se ka ta tuguni o fana b'u bolo téléphone portable 4 nka ko kelen bɛ yen k'o tun man ɲi min ye nin wulikajɔ ba in ye sa n'o kɛra polisilakaw fɛ k'a bɛ tali kɛ polisi ɲɛmaaw olu ka laɲini kɔnɔna na kuma tɛ min ye contrôleur général de police Yusuf Kone ale ye laɲini min sinsin ka kɛ ni ministre Dawudu ka laɲiniw ye ko waleya in bɛ tali kɛ o la wa Bamakɔ fana bingali misɛnninw olu bɛ se ka dɔgɔya cogo min maaw ka sigi drogue ni kiribikiribifɛnw ni yala fura minnu bɛ yen n'olu ma ɲi bi ko nin bɛɛ lajɛlen k'a kɛ kun ye o ye ɲɛmaaw ye foli ta ka ɲɛsin polisilakaw ma minnu ye nin baara in kɛ daba naani ale kɔnɔna na an ni polisiw bɛ to ɲɔgɔn bolo yirimajɔ taw olu ye maa 9 ni minɛ siganama sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na min ye yirimajɔ polisiso ye sa o ɲɛmaaya bɛ maa min bolo bi an b'a fɔ ale ma ko commissaire principal Modibo K'a Jara ne yɛrɛ ka petipetini y'ale ye a ka da an ka o ye commissaire de police Yusuf Kulubali ye olu k'a daminɛ nin kalo in tile 14 na ka taa sa tile 17 ma fala ye olu ye siganama 9 ni minɛ maa ninnu sa u minɛna wulikajɔ senfɛ wulikajɔ fɔlɔ senfɛ u ye maa 1 minɛ ale kɔni drogue de tun bɛ ale bolo wa ale fana a bɛ bingali de kɛ koyi min ye u ka wulikajɔ 2nan ye o y'a to sira ka maa 4 minɛ o kɔni ta kun ye bagan soɲɛ ka taa se maaw bolofɛnw daragili la u la min ye maa 2 wɛrɛ ye u ka wulikajɔ tɔw senfɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ fala ye ka na moto bɔsi la Kɛnɛkan Jaraki misiri ale kɔnɔna na olu maa 3 kɔni kun ka baara ye o ye tuma min na anw b'a la n ko an bɛ Jabaru Masa wele min ye arasulu tɔgɔ sanumanw b'an da tuma min an bɛ k'an biri k'an wuli tuma min na ka teli k'an ten turu ka sujuru bi ninnu bɛ k'u fa an ka motow la ka taa n'u ye wa u bɛn'u jɔ i b'a fɔ ko maa ɲɛnɛmaw forokiyani b'u kan na i dontɔ salamu aleykum karamɔgɔ salamu aleykum ala ka dugawu minɛ ala ka batow minɛ u b'o min fɔ fala ye e y'i kɔ don yɔrɔ min e ka moto kura dɛ u bɛ sin k'a kan kari ten Jaja Jara n'o ye commissaire principal Modibo Jara ale ka cɛdenw u sɔmina ninnu na kabini a b'u ɲɛna ko silamɛw don u nana dɔn ko ninnu ye silantanw ye u ye kalan k'u la k'u cɛ ka taa ni u ye ɲininkali busamisɛn senfɛ sa u ye jɔn ko ala fɔ koyi ɲinini minnu bɛ sen na min ye baganw fana ale ni moto suɲɛna ninnu fala ye nin bɛɛ lajɛlen minɛn minnu minɛn'u la u y'a yira k'a fɔ ko jɔn ko ala olu ye waleya in kɛ polisiw u fɔra nin baaraba in na baara min y'a to n'u sera ka nin bingalikɛla ninnu caman minɛ maa 9 ɲɔgɔn na i b'a dɔn ko wulikajɔ kun fɔlɔ la maa fɔlɔ min minɛna ale ye bugunatigɛ tɔgɔ o ye ST ye san 29 fɛn min sɔrɔla ale bolo o ye plaquette ye n'o ye tramadol plaquette ye a ka jazepan in fala ye a bɛ sangala han polisifini k'a fɔ sɔrɔsifini tireyi o kelen kun b'a bolo min ye sɔrɔsifini fugula o fana tun b'a bolo u ka wulikajɔ 2nan senfɛ maa 4 minɛna min na o maa fɔlɔ tɔgɔ ye aka ale si bɛ san 38 na LT san 18 DO san 40
BS san mugan ani kelen min ye fɛn minnu sɔrɔ lulu bolo ninnu kun b'an ka sagaw ban saga 7 fala ye u ka wulikajɔ sabanan na maa kelen de minɛn'o la o ye SM ye san 19 ale de ta sa moto o yera ale bolo wulikajɔ 4nan senfɛ maa 3 u y'o de minɛ AS san 23 LD san 23 AT san 19 commissaire ko sa ko ka folili ta ni ka ɲɛsi polisilaka minnu ye nin wulikajɔ kɛ n'o ye ale ka brigade maaw ye fala ye polisiw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka ɲɛmaaba kura n'o ye an yɛrɛ ka petipetini ye anw denkɛ don koyi Yusu Kɔnɛ wa i b'a dɔn u ye min kɛ polisi la u kɔni ye polisi ta k'a di jaralakaw de ma Yusu ye Kɔnɛ a ka danga ye jara ye ha a so i bɛ se ko la nin kɔni kɔrɔ anw kana yaala sans papier sa o ni ninnu y'anw sɔrɔ fana ye sɔ bila an ka poche kɔnɔ ka d'u ma dɛ fala ye an bɛ Yusu Kɔnɛ fo bila mɔgɔ tɛ polisi kɔnɔna na Yusu ye baara caman kɛ kuma tɛ police de frontière la an b'a tanu a ka wulikajɔ n'a ka sew la kabi bi tɛ polisi directeur a ma tɔmɔ a y'a ɲini a ka se n'a ka wulikajɔ la baara ani danaya la o de la sa a ko polisiw ka tali la ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye maa bɛ yen ko n'i bɛ taa polisi la fala ye u bɛ t'i joli sɛgɛsɛgɛ han k'a layɛ ni dɔrɔgu t'i la jɛkulu min bɛ yen n'o an b'a fɔ ma ko OCS nin kalo in tile 21 o tɛ kunun juma ye sa wa Yusu a y'a ka cɛdenw fara ɲɔgɔn kan maa minnu kan ka don polisiya la ko kana n'u bɛɛ lajɛlen ye k'u don machine kɔnɔ koyi ɲɛ Yusu ɲɛ u y'u don machine kɔnɔ a k'u ma a y'u sɛgɛsɛgɛ a ye denmisɛnnin ninnu filɛ u kana ka gɛlɛ u bɛ sɔn ko caman ma ni maa bɛ yen ko ala ye dɔrɔgu suma ma fɛ a y'o yira n na Bayisu a ma da o ma koyi machine fɛn fɛn bɛ yen n'o nalen don OCS kɔnɔ baara in kama a y'o fana bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ a n'a ka ɲɛmaa dɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ minnu fana bɛ baara in ɲɛdɔn sabula polisi bolofaraw fana ka ca fala ye ko nin kɛkun ye min ye jamana ɲɛmaaw de ko maa o maa n'o bɛ taa bi polisiya la n'o bɛ taa sɔrɔsiya la u kana n'u ye ka n'u don ni machine ninnu kɔnɔ k'u sɛgɛsɛgɛ k'u lajɛ n'o y'a sɔrɔ dɔrɔgu tɛ u fari la n'i tɛmɛn'o la sa i bɛ sɔrɔ ka taa test tɔ kɛ a ko a b'a ɲini u fɛ baara mun filɛ nin k'u jija a ka kɛ ka ɲɛ sabula jamana ɲɛmaaw ka danaya b'u kan machine mana maa minɛ u k'u jija k'o dɛrɛ i n'a fɔ ministre Dawudi y'a laɲini cogo min an ka se ka polisi tɛ ɲɛnamaw sɔrɔ minnu tɛna taa kɛ dɔrɔgu tala ye tuguni furaw na minnu tɛna taa kɛ dɔrɔgu minaw ye minnu ka dɔrɔgu ko nɛgɛ tɛna se ka bɔ u joli la tuguni k'u k'olu la kɔlɔsi fala ye polisi maaw u bɛ sanga kɛnɛ fana kan dɛ min ye Sɛginɛ Magasuba ye contrôleur général de police ala ale ka kalifa minɛ a la min ye Sɛginɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la a ye baara kɛ polisi kɔnɔ fala ye ɲɛmaa dangaya a y'o kɛ Sɛginɛ a ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ ala y'a ka kalifa minɛ a la kununko juma sɔgɔmada fɛ an bɛ bana kuntalajan sen fɛ an bɛ dugawu kɛ sa ko min ye maa kofɔlen ye a ye baara min kɛ polisi kɔnɔ o ka kɛ misali ye polisi denmisɛnninw bolo a ye cɛsiri min kɛ a ye yiriwa min kɛ a sera k'i sen da yɔrɔ min polisi denmisɛnninw k'u sen da o sen da yɔrɔ la cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na an bɛ dugawu don kɛ sa a ka denbaya ye ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kisi min ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmin ma fala ye ala ka o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye FESPA ko ale ta ko 29nan baaraw bɛ daminɛ bi Burukinakaw fɛ yen ni ala sɔnna a ma sɔɔni sisan fala ye palais de sport kɔnɔna na waga 2000 bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen baara ale kurumu kariliw olu bɛ kɛ jamana min bɛ ɲina ni denfaya taara ka d'o ma o ye Cadi ye olu ka jamanakuntigi yɛrɛ sera Burukina kabini kunu bi sa su in na n'ala sɔnna a ma sinimabɔla minnu bɛ farafinna kɔnɔna na u bɛna taa tasibila kɛ ka ɲɛsin Sulemani Sise ma yan'o cɛ sa i b'a dɔn bi farafinna sinimabɔla bɛɛ lajɛlen olu ka ɲɛmaaba o ye Cheikh Umar Sissoco ye Mali ministre Seko ni Dɔnko kɔrɔ ale de ye bataki kɛ k'a ci bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ su in na Sine Burukina la anw siyɔrɔ kɛrɛfɛla ye fala ye anw tɛ taa yɔrɔ jan o yɔrɔ min nafa ka bon anw bɛ taa ye de fala ye Cheikh Umar Sissoco ko o farafinna sinimabɔlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko tasibila ka ɲɛsin Sulemani Sise ma ale kɔrɔkɛ ɲuman Sulemani Sise k'a kun ye maaw deli balagaciw na min bɛ sinima ja bɔli yɛrɛ filɛli da don maaw la sinimabɔlaw ka nisɔndiya kɔnɔna na Mali farafinna ani diɲɛ kɔnɔ ko n'i ye Sulemani Sise ka filimu fɔlɔ lajɛ min ye Yɛnɛnka tɔgɔla walan ta Burukinakaw fɛ yen san 1979 san
ko ja tɔgɔ ye ko baara ko maa bɛ mun kɛ ni baara tɛ maanifin bɛ mun kɛ n ko nka a y'i sinsin min ka baara ko gɛlɛya min tun bɛ Mali kɔnɔ a waati a y'o de da lɛfɛ kan baarakɛlaw ani baarakɛyɔrɔ maaw jogo tun bɛ cogo min fiɲɛ san 1982 fala ye o ye tan ni dɔɔni sɔrɔ koyi JCC la min ye étalon d'or a y'o fana sɔrɔ Burkinakaw fɛ yen san 1983 san yelen n'o ye fiɲɛ ye Kanikaw fɛ yen san 1987 o ye Jiri Tɔgɔla Walan sɔrɔ a ka ja min bɔra san 1995 san n'o ye waati ye o fana taara Kanikaw fɛ yen officiel la ko Sulemani Sise tiɲɛ don olu sinimabɔlaw a bɛ to ka balakacun kɛ ni olu ye n'a b'a fɔ o ma ko surprise ko nka ko min ye araba tɛmɛnen février kalo tile 19 Cheikh Umar Sisoko ko k'a ye surprise min k'u la k'a bɛ maa faa koyi surprise ko nin surprise man ɲi ko ale kɔrɔkɛba in ko nin y'a taalen y'i da sa koyi ko a y'i ɲɛ kɛrɛ bɔ diɲɛ na ka taa tɔ datugu lahara Sulemani Sise ko Mali yɛrɛ ni farafinna kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ye sinima bɔ kɛ ni a bɛ se ka fɔ a maa sabananw farafinna kɔnɔ Sulemani Sise bɛ olu fɛ koyi san 24 jiri n'o ye long métrage ye o ɲɛmaaya kun taara ka d'a ma a kun kan ka lakurakuraya tuguni ɲinansan in kɔnɔna na ko nka ko min ye araba tɛmɛnen sɔgɔmada fɛ Cheikh Umar Sisoko ko Sulemani Sise a nana ka na kunnafonidilaw ladɔnniya ka baro sigi kɛ ni kunnafonidilaw ye bonya minnu bɛ k'a kɔnɔ Wagadugukaw fɛ yen k'olu fɔ a yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye sinimanko la min ye sinima baaraw ye Mali kɔnɔna na Cheikh Umar Sisoko ko k'o tɛ se ka fɔ ka se a dan na ko maa min filɛ nin ye seko ni dɔnko Mali kɔnɔ wulikajɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ baaraba minnu bɛ yen ka Mali yɛrɛ jaw k'u diya don maaw la ka Mali yɛrɛ taabolo diya don maaw la Cheikh Umar Sisoko ko Sulemani Sise kɛra o waana ye koyi sinimabɔlaw yɛrɛ ka tɔnba min filɛ nin ye ni Cheikh Umar b'a kunna bi n'o ye FEPAS ye o ka lajɛ dɔ senfɛ Alizerikaw fɛ yen san 1975 ko jɔnni ma Sulemani Sise kumakan mɛn ko jɔnni bɛ se k'a fɔ i ma Sulemani Sise ka jaw ye miirina ni hakilina min b'a la ka ja sigi Mali yɛrɛ taabolo ni Mali du kɔnɔnaw kan Mali mara kɛcogo kan ni Mali degun kan ko o ma dogo maa si la farafinna kɛlɛba ma kɛ sinimabɔla ni san laban ninnu na ale kɔrɔlen ko Sulemani Sise ye min na ka maninfin kunu k'i faso diya don i la ka dugu diya don i la ka kabila diya don i la ka fasokanu diya don i la ka kɛ fasoden ɲɛnama ye ko Sulemani Sise y'o kɛ a ko bi ko min ye Masa Solo ye a bɛ dan jabɔla minnu fɛ farafinna n'u olu ye baara kɛ ka t'u da lahara Sembène Ousmane ka bɔ Senegalikaw fɛ yen Vieira Med Odondo Sambe ani Sohel Ben Barka ni ale yɛrɛ ye Marokoka ye nka Buruju o ye Mali ye Cheikh Umar ko k'a bɛ ninnu dɔrɔn tɔgɔ fɔ ko y'olu kɔrɔkɛbaw ye kɔrɔkɛba minnu ye jabɔ diya d'u la ko Solo y'olu tɛgɛ minɛ ka ko yira olu la baaraba minnu bɛ kɛ farafinna cɛsiri ni timinandiya la k'a y'olu sigi sen kan an ka jamanaw olu bɛ yɛrɛma hɔrɔnya ta waati min fo kana s'u ka yɛrɛma hɔrɔnya talen ma ko mun bɛ Sulemani Sise ma min kɛ ja la ka ladili kɛ ka bilasirali kɛ fanga ye degun minnu d'a kan k'a yafa ale ye ko n dɔgɔ baara tɛ taa nin kɔ n'i ye fɛn o fɛn kanu i bɛ taa ye i b'a to ani a degun ka taa ɲɔgɔn na a ko Sulemani Sise n'o ye Cheikh Umar Sisoko ye ko n'i y'a ka jaw ta k'u lajɛ ko a ma ɲinɛ an yɛrɛ ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ko i fala ye ko ja o ja ni Sulemani Sise y'a bɔ maa fɔlɔ minnu n'a b'olu ɲini olu ka k'a jabɔla ye ko ye maaw ye maa minnu fana kɛra waanaw ye koyi Cheikh Umar Sisoko ko a bɛ Balamusa Keyita tɔgɔ fɔ yan Ismaila Sarr Fatumata Kulubali FC olu n'u ɲɔgɔnna caman Mali kɔnɔ k'a y'olu yira ɲɔgɔn na min ye politiki ko ta nasira ye kɛlɛ minnu bɛ yen n'u bɛ na ni yiriwaliw ye k'a y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ko wa ko Sulemani Sise bɛ maaw la maa minnu ye maa kabakomaw ye n'u ye sinima yɛrɛ dɔn k'a dɔnkala kari wa min ye u ka waati jaw ye Cheikh Umar ko k'olu tun bɛ bɔ cogo min ko kana se fo sisan taw ma n'o bɛ bɔlɔlɔ ta sira fɛ ko Sulemani Sise y'i bɛrɛ bɛn ni nin bɛɛ ye ka baara kɛ nin bɛɛ la a ka galabu kɛnɛya ko buwa ni denmisɛnw b'a wele ten ale b'a wele ko kɔrɔ de tun bɛ yaala a bɛ taama a bɛ yɛlɛ motow kan i b'a ye nɛgɛsow la i b'a ye a sen na dangandaw la n'a ye fɛn o fɛn ye a b'o kɛ ja ye Cheikh Umar ko FEPAS a bɛ tanuni ta ka ɲɛsin Sulemani Sise ma Sembène Ousmane Med Odondo wa ninnu bɛɛ lajɛlen u y'u sen da yɔrɔ o yɔrɔ Sulemani Sise y'a sen da ye wa ko ale bɛ se ka min yɛrɛ fɔ Sulemani ye nɔ min to sinima na farafinna ani diɲɛ na ani a ye sɛbɛn minnu kɛ ka to ale yɛrɛ bolo k'olu ye misali ye diɲɛ kɔnɔ bi
wa misali o tɛna tunu ale bolo fiyewu farafina tɔgɔla farafina sirimanbɔlaw tɔgɔla ko a bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin a kɔrɔkɛ ma a bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin a balimakɛ ma a bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin nin maliyɛn ɲuman in ma ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin a ma FEPASI bɛɛ lajɛlen tɔgɔla sinimanbɔla fɛn fɛn bɛ farafina kɔnɔ jabɔla fɛn fɛn bɛ yen ale min y'u ka ɲɛmaaba ye bi Sɛki Umaru Sisoko ko a bɛ Solo tanu bi a bɛ Solo majamu a bɛ Solo fo Solo ye baara min kɛ a taara ka dɔnniba to olu bolo dɛ wa ko a ye bilasiralikan minnu di a ye ladilikan minnu di u na taa ka baara kɛ n'o ye kuma tɛ FEPASI yɛrɛ ka lajɛ belebeleba bɛ Wagadugu sen fala ye o kɛnɛ kan su in na sa min ye Sine Burukina kɔnɔna na ko u na se ka taasibila kɛ a ye wa u tɛna dan o ma dɛ ni Ala sɔnna ma ni FESPA ko banna min ye Wagadugu baaraw mana na kɛ u bɛna ɲɔgɔn cɛ ka na Bamako ka na Sangafo la ka taa Ɲamina a ka dugu la ka taa min ye FEPASI tɔgɔ la ka taa Sangafo kɛ farafina sinimanbɔlaw ni Wagadugu wale banna tuma min na jabɔla fɛn fɛn bɛ yen olu na kɛ maa fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka baara in kɛ Sɛki Umaru Sisoko a ko nin y'ale ka taasibila ye nin y'ale ka jansa ye nin y'ale ka wale ɲuman dɔn ye ka ɲɛsin a kɔrɔkɛba in ma Ala ye min ka kalifa minɛ a la ko Ala k'a da yɔrɔ sumaya falayi nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoni na nka yan'a ka ban pewu e bɛ Sɛki dɔn wa i b'a dɔn i b'a yelen dɔn i bɛ Amérique kɔni dɔn i bɛ Amérique dɔn Amérique sɔrɔdasi minnu m'olu ka buruw fiyɛ minnu m'olu majamu olu ni olu nana ko Sɛki Sida k'u kalan nanzara buru fiyɛla minnu bɛ Amérique sɔrɔdasiw nɔfɛ olu de nana ko Sɛki Sida k'u kalan kalan in bɛ ka kɛ yɔrɔ min na i b'o dɔn wa Bamako palais de la culture kɔnɔna na tubabu tulo bilenw olu de ni Sɛki Sida bɛ ka baara kɛ bi fala ye Sɛki Sida ko min ye Américains ka ni maa ninnu ye n'o ye US Force ye ni a nana farafina k'a ye Mali de sugandi u ni ale ka baara kɛ Bamako palais de la culture la ni Américains ka lasigidenso kɔnɔna na ale fana a ko ale kelen a tɛna da ale kelen ma dɛ a ye wele bila maa min ma i b'o dɔn Baseku Kuyate Sɛgɛsi a ye Baseku wele Ali Fari ka denkɛ Vieux a y'o wele denmisɛnnin minnu bɛ ale yɛrɛ nɔfɛ bi n'o ye u bolo donnen don kosɛbɛ a y'olu fana wele u kana fara a kan u ka nin baara in kɛ nanzaraw u k'a dɔn k'a fɔ Mali la bɛn ni kelenya de bɛ fɔlikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye fala ye dɔnkili min bɛ ka dilan nin na an bɛna a sɔrɔ ni Ala sɔnna a ma Sɛki Sida a ye layidu d'a ma kunu a kɛlen ka jaw ni fɛnw ci a ko petit frère i kɛ pewu n'an y'a sigi ɲɔgɔn kan i b'a jouer fala ye ɲɛ b'an ka tapi la an bɛ min jouer ka kumalatigɛ kɛ Sɛki Sida bolonɔ don ale bolonɔ don a ye nin jouer Segu de dɔnkili in yɛrɛ tɔgɔ de ko ta mama bozo dɔnkili de don c'est-à-dire bozo tun ye jɛgɛ sɔrɔ gɛlɛyara cogo cogo n'i sera ta mama ma i bɛ jɛgɛ suguya bɛ sɔrɔ a bolo donc tanuni don a ko nin baara min fana filɛ ka kɛ nin ye n'Ala sɔnna a ma an n'a sɔrɔ nin ye Sɛki Sida ye a fana kan ka taa Wagadugu sɔgɔmada in na n'Ala ma jan kɛ an bɛ bi ta jɔ yan fala ye sɔɔni sisan an yɛrɛ fana bɛna na taa Wagadugu tile 10 baara don an b'a ɲini an filɛbaaw n'a lamɛnbaaw fɛ u ka faamuyali sɔrɔ a ko la min ye baara kɔni ye bi ta o bɛ jɔ Bamako yan yanni mars kalo tile 2 o tɛ n'an segira ka na fana an bɛna taa dakɔrɔ la wa n'an bɛ Wagadugu fana fɛn fɛn bɛ yen a tɛna kɛ maa si ma negela ye aw na bɔ a bɛɛ lajɛlen kalama ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ a ka dugawu kɛ taa ni ka segin Ala ka se k'o nɔgɔya ka tilegan in na taa k'o jɔ yan a k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 0